foli bɛ aw ye aw minnu sɔgɔlen don Mariachi la sanga ani waati walasa ka se ka kunnafoni jɛlen sɔrɔ. N b'a fɛ na ko ni ɲɛngoya dɔ kibaru kɛnɛ kan. Bi kunnafoni minnu b'an bolo ka lase aw ma o dɔ ye k'a fɔ juin kalo tile 8 kɔnɔna la mɔgɔ 5 ni tora dama dɔ binni na Sadio la. Kunnafoni minnu sera n ma ko la olu y'a yira k'a fɔ tɛnɛ don juin kalo tile 8 su 22h wagati Sadio la ko dama kɔni binna sanubɔla dɔw kan yen nɔ. Dama in binni kɛra sababu ye ni mɔgɔ 5 kɔni ni tora a la mɔgɔ 7 olu fana kɔni banana n'olu taara ka taa n'u ye Sadio la dɔgɔtɔrɔsoba la. A yirala k'a fɔ nin tɛ nin wale in siɲɛ fɔlɔ ye ka kɛ ko wa an ka jamana gouvernement mɔgɔw kɛlen don ka sariya dɔ kɔni ta mun na a yiralen don k'a fɔ bolola sanubɔ ka dabila k'a ta mai kalo tile 15 la ni ka taa bila octobre kalo tile 30 la. O sariya in kun tɛ dɔwɛrɛ ye ko walasa mɔgɔ minnu kɔni ni bɛ to dama kɔnɔna la samiya wagati fɛ caman bɛ se ka b'o la cogo min na. Nka hali ni sariya in talen kɔfɛ fɛn min ye damadala mɔgɔw ye kɔni bɛ k'u ka baaraw kɛ halisa sabula u y'a yira k'a fɔ ni nin baara in tɛ balo cogo wɛrɛ fosi tɛ olu la. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an b'aw ladɔnniya k'a fɔ juin kalo tile 8 an sɔngo bingannikɛla dɔw binna mobili 2 kan yen nɔ. An ye kibaruya minnu lasɔrɔ ko la olu y'a yira k'a fɔ binganni wale in kɛra an sɔngo kɛrɛnkɛrɛnnenya la tɔnji Tiyo n'ale ni an sɔngo cɛ bɛ taa kilomɛtiri 30 bɔ ɲɔgɔn la. Ko voyage mobili 2 n'olu tun bɛ k'u kunda Niger de kan marifatigi 4 de kɔni y'olu lajɔ ni k'u bolofɛn bɛɛ lajɛlen minɛ u la. Fɛn min ye mobili kɔnɔ mɔgɔ ninnu yɛrɛ ye u y'a yira k'a fɔ ala barika la mɔgɔ si kɔni ni ma to nin ko in na ko nka fɛn min ye olu bolofɛn bɛɛ lajɛlen ko kɔni tagara ko wa bingannikɛla ninnu tilalen u ka binganni na k'u y'u tilen ka taa an sɔngo fanfɛla de fɛ. An bɛ yɔrɔ min na ko bi binganni wale in kɔni kɛli fɔra an ka finitigiw ye wa u y'a yira k'a fɔ u bɛna sɛgɛsɛgɛliw boloda walasa u bɛ se ka bingannikɛla ninnu kɔni minɛ cogo min na. Kunnafoni hukumu kɔnɔna la hali bi an bɛ taa Segu a yirala k'a fɔ juin kalo tile 8 kɔnɔna la mɔgɔ 3 ni tora siraba kan kasara dɔ la yen nɔ. Kibaruyaw y'a yira k'a fɔ tɛnɛ don juin kalo tile 8 Zumayira n'ale ye dugu ye mun ni Segu cɛ bɛ taa kilomɛtiri 40 bɔ ɲɔgɔn la ko sirabakan kasara dɔ kɔni kɛra sababu ye ka mɔgɔ 3 bɔnɛ u ni na yen nɔ. Ko fɛn min ye mobili personnel dɔ ye n'a yirala k'a fɔ barawuli impôt ɲɛmɔgɔ de kɔni tun bɛ o kɔnɔ ko ni voyage mobili dɔ de kɔni kun karala ɲɔgɔn na. Kasara in kɛra mɔgɔ minnu ɲɛna olu dɔw y'a yira k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni hakilina la ko ni mobili 2 in bɛɛ kɔni tun bɛ ka boli kosɛbɛ de ko de nana ni kasara in ye. A kɔni yirala k'a fɔ fɛn min ye mɔgɔ 3 ye olu ni tora nin ko in na ko wa sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na ka se k'a dɔn kasara in kun jɔnjɔn mana kɛ mun ye. Kunnafoni wɛrɛ mana bɔ o kɔfɛ u bɛ lase aw ma wagati nataw la. An bɛ kunnafoni kuncɛ ni coronavirus ko kibaru ye a yirala k'a fɔ kunun juin kalo tile 9 kɔnɔna la fɛn min ye mɔgɔ 39 ye coronavirus bana yer'o la Mali la. I n'a fɔ sanga ani waati walasa ka se k'an ladɔnniya coronavirus ko lahalaya la an ka jamana minisiriso min sigilen don kɛnɛya sabatili kama ale bɛ sɛbɛn bila. O hukumu kɔnɔna la kunun juin kalo tile 9 sɛbɛn kɔnɔna la a yirala k'a fɔ fɛn min ye mɔgɔ 39 ye coronavirus bana yer'o la mɔgɔ 15 k'olu kɛnɛyara wa ko mɔgɔ 2 olu tanyara. Bana yelen filɛ nin ye mɔgɔ kura minnu na k'olu sigiyɔrɔ bɛnnen don Kulikoro, Mopti, Tombouctou, Kidal ale ni Bamako yɛrɛ ma. Ni banabagatɔ 39 in mana fara tɔw kan k'o ye Mali coronavirus tɔ kɛlen mɔgɔ 1,586 ye. Olu la ko fɛn min ye mɔgɔ 58 ye olu tanyara an ka dɔgɔtɔrɔw ka bolo kan ko wa mɔgɔ 931 olu kɛnɛyara nin wagati in na. O kama an ka jamana minisiriso min sigilen don kɛnɛya sabatili kama a y'a yira k'a fɔ hali bi saniya walew matarafali ani hakilisigi ko ɲininen don a kelen kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ. An balimaw aw tulo garisɛgɛ kɛra kunnafoni minnu ye ka bɛn bi ma arabadon juin kalo tile 10 o de kun ye nin ye. An bɛ dugawu kɛ fɛn min ye basigi ani bɛn ye ala k'o sabati Mali kɔnɔna la halisa aw ni ce a ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.